Jɔnforo pankunu mun ni Prigojine ni a ka kɔlɔsilibagaw tun bɛ a kɔnɔna la ni ale binna u ka Tver ale mara la Moscou ale kɛɲɛka ani Kilebiyanfan na ka mɔgɔ 10 k'o faga bɔkolo sɛgɛsɛgɛli gɛlɛnw kɔfɛ minnu ni a tagara tile caman kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 10 minnu bugunatigɛla u bɛ bɛn mɔgɔ minnu tɔgɔ ka fara avion bolilaw kan ni laseli kɛra Karidon Rusi jamana ka kulumugu sigilen don ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ale ka laseli la tɔgɔw la Evgeny Prigojine ni a ka kɔlɔsili kɛbaga mun b'a kilimoloyanfan na Dmitry Utkin ni ale ye sardasu kɔrɔ ye mun bɛ gindo o so la ni Wagner ka commandant fɛnɛ don olu tɔgɔ tun bɛ nin liste kan sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ma fosi fɔ nin wagati na mun de nana ni nin ye u ma kasara u m'o fɔ u ma fɔdon ta walima gɛlɛnden bɔra duguma kana gosi sanfɛ kuma ma fɔ a la farajɛ jamanaw u ye sigana bolodengɔni sin Rusi jamana ɲɛmɔgɔ ma Vladimir Putin ni ale ye Prigojine a fɔ a ma ko a y'a janfa a ka murutili la ka ɲɛsin Moscou ma Kremlin ni o ye Rusi jamana ka famayaso ye ale ma sɔn fiyewu ni kumakan in ma ni o ye ko ka dankari Evgeny Prigojine ale nin na a y'a yira k'a fɔ ko ninnu kumaw ye kuma kalantanw ye. Сражались и погибали бойцы и командиры группы Вагнер.